Conseil des ministres a y'a ka laadala ɲɔgɔn kɛ kunungo araba juin kalo tile 3 sanba 2026 ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye général d'armée Asimi Goïta ye. Baaraw kɛnɛ ka sa ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔ u y'olu ta jɔyɔrɔ dira maaw ma ministre ka baarakɛlaw ni baara bolodalen da donna o kuma na min ye sarakisɛ ko ta na sira fɛ sa ministre min bɛ ni ale ye ministre d'État ye ale b'an ka jamana nafolo ko kunna ani sɔrɔ ko kunna ale y'a yira sa k'a fɔ sa ko ka bɛnkɛ sɛbɛn dɔ kan yaasa olu bɛ se ka kɛ ɲɛbila sɛbɛn cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sugubulon dɔ n'o kan ka sigi ka lycéw k'olu jɔli baara kɛ n'o ye lycée d'excellence ye segukaw olu fɛ yen a ka laɲini filanan n'o ye a ka projet de texte filanan ye sa o kɔni bɛ tali kɛ baara la baara min na to fana lycée fana bɛna taa jɔ n'o ye lycée d'excellence ye Badugukaw olu fɛ yen Badugu Nafajikaw olu fɛ yen ni lycée fila bɛɛ lajɛlen Segu ta ni Badugu Nafaji ta Mali jamana de bɛna wari bɔ min ye Segu ta ye Mali gouvernement ale ni jɛkulu min bolo di ɲɔgɔn ma sa o ye groupe d'entreprise pro BTP échec ye olu miliyari 4 ani miliyɔn 369 n'a kunkanfɛn o de kan ka don o la a sɔngɔ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a n'a baara bɛɛ lajɛlen kɛli hukumu kɔnɔna na kalo 9 ko kalanso in kan ka jɔ segukaw fɛ yen k'a ban pewu min ye sugubulon filanan ye sa o bɛ tali kɛ Badugu Nafajikaw ka lycée la ale kan ka jɔ Katikaw fɛ yen Kulukoro marabolo kɔnɔna na min ye gouvernement ye sa yaasa ka se ka o jɔ société min bɛ n'a fɔ ma ko Sudan construction o n'olu de jɛra ko o baara in kɛ CFA wari miliyari 7 miliyɔn 394 n'a kunkanfɛn o de kan ka don la sɔngɔw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa kalo 9 o kan ka baara in kɛ min ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen n'olu sira sen kan sanayɛlɛ ni camancɛ kalanso olu bɛ sinsin kosɛbɛ ɲɛbila sɛbɛn wɛrɛ fana tun bɛ tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri Alisa Aluseni Sanu ale ka yamaruya kɔnɔna na sa nka nin sen ta bɛ tali kɛ Sevare Moti kilomɛtiri 10 groupe sira min bɛ n'a fɔ ma ko sira 9 ka se ka o dilan k'o ɲɛ baara in kun daminɛna nka a yira sa k'a fɔ ko min ye ko farankan ko ka o don baara la kilomɛtiri 5 o ka goudron ka da ka don Moti dugu kɔnɔna na kilomɛtiri 5 goudron fana ka da ka don sa min ye Sevare dugu kɔnɔna na Sevare ta kɔni bɛ taa munumunu sa alo kɛ pankurutigi kɛnɛ min bɛ n'o tɔgɔ dalen don Ambodejo la yaasa ka se ka taa ni ka segin nɔgɔya maaw bolo cogo min gouvernement yaasa ka se k'o baara kɛ sa ani maa min y'i bolo don ɲɔgɔn bolo n'o kan ka baara in kɛ o ye entreprise générale Mamadou Konate baara kanu kɔni dira ale ma sa kalo 11 yaasa ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen ba nka a nana ye k'a fɔ sa ko min ye baara kun fɔlɔ dira a ma fala ye baara in a ma se ka sira sɔrɔ mun na a ma se ka sira sɔrɔ sa gouvernement ko sa ko ka nɔnbɔ d'a ma tuguni yaasa a bɛ se ka nin baara ninnu kɛ joona cogo min na ka ban yaasa Motikaw olu fana bɛ se ka lafiya cogo min na conseil des ministres halisa ale ka yamaruyaw kɔnɔna na u y'a yira sa ko min ye sariya sɛbɛn kura dɔ fana bɛna o fana sigi sen kan o bɛ tali kɛ sen na sa ɲɛbila sɛbɛn min n'o kan ka taa kɛ sariya kisɛ CNT kɔnɔna na ka kɛ ni baara yɛrɛ boloda cogo ye direction générale de l'aménagement du territoire kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn minnu talen don anw fɛ yan an ka jamana kɔnɔna na kabini mars kalo tile 25 sanba 2024 san a nana ye sa k'a fɔ ko yɛlɛma kan ka don o la k'a sababuya kɛ yɛlɛmaw donna min ye falen kura in ye sa o bɛna to baara bɛna kɛ ni sɛbɛn kura min ye o bɛ se ka taa san 5 ɲɔgɔnna la min ye direction générale in ye ale bɛna i ɲɛsin dugukolo ko ma an ka marabolo kɔnɔna na ka se ka a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma fala ye ministre min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna ale ka ministeriso kɔnɔna na u ye maa min ta k'o kɛ sa chef d'état major adjoint garde nationale ye o ye colonel Mamadi n'u b'a wele ko Fani Jakite min ye directeur de l'information et relations publiques Massa Solo place fala ye u ye colonel major Bakari Bokar Mayiga bila ale nɔ na a ka danga n'o ye DIRPA ɲɛmaa danga ye fala ye maa min sugadiro la sa o kɛra contrôleur de police Aïssata Touré ye yan yɔrɔ la an bɛ Solo fo a ye baara kɛ fo ka se a dan na wa nin waati na fala ye a fari ma d'a la a bɛ fari jagabɔ la a mɛnna fari jagabɔ in na ɲɛmaaw y'a ye k'a fɔ nin waati na ani yɛlɛmali ka kan nɔ t'a ma gɛn a bɛ fari jagabɔ de la an bɛ dugawu kɛ Massa Solo ye n'o ye colonel major Sulemani Danbele ko Ala k'a ka bana ban pewu Ala k'a segin a yɛrɛ ma a kana a ka baara o daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka kun kan ale ye armée de l'air maa de ye hanfala ye awɔ maa caman t'o dɔn directeur adjoint bɛ kɛnɛya ko kunna sɔrɔsiw fɛ fala ye o fana sugandira n'o o ye o kɛra min ye sa colonel Mamadou Seydou Cissé ye ministre min bɛ sɔrɔko tan ni musakako ta fanfɛla la an ka jamana kɔnɔ ale conseil technique dɔw sugandi min ye Sulemani Jara ye ale inspecteur des finances ale b'o la u ka yɔrɔ min fana bɛ sa n'a fɔ ko président de cellule de traitement des informations financières o taara ka di maa min ma sa o ye Mamadou Bouba Traoré ye ale fana inspecteur des finances inspecteur des impôts ye ministre so min bɛ mara kama bɔli kunna fala ye
ale ye yɛlɛma don a ka baarakɛyɔrɔ la. Chef de cabinet colonel Abdramane Ouattara o tora nɔ na sabula o tun bɛ kɔrɔlen. Min ye conseil technique ye Saka Magassa administrateur civil o fana tun bɛ yen. Maa min bɛ sa n'o nana sa contrôleur général major de police Canco Jara ale fana sugandira. Min ye Umar Kulubali ye o ye ingénieur des informations o fana taara ka fara min ye baarakɛlaw ka ministre ale conseil olu hukumu kɔnɔna na. Chargé de mission sa minnu ye kunnafonidilaw ni cimisɛnw kɛbaaw ye fala ye. An yɛrɛ kɔrɔmuso n'o ye Aïssa Seck Sila ye journaliste do an ye tiledu kɛ ɲɔgɔn fɛ ale fana sugandira nka ale bɔra tiledu la a mɛnna dɛ ale kun taara ONG o kɔnɔna na. An ka petitinin dɔ fana n'o ye Kadijatu Kone ORTM na Dija ale fana sugandira ka kɛ kunnafonidilaw ka baarakɛla ye administration territoriale kɔnɔna na. Modibo Bakari Traoré école karamɔgɔ do ale tun bɛ kɔrɔlen ale tora a nɔ na min ye Mamadu n'u b'a wele ko Di Mariko Jakite ale kɔni ka baaraw bɛnnen don audit ma ale fana tora a nɔ na baarakɛyɔrɔ in na. Min ye ministre so min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa conseil consulat général la Mali tɔgɔla Tamara Setikaw fɛ yen Algérie marabolo kɔnɔna na o kɛra lieutenant colonel Tijani Jara ye. O la sa ministre so min bɛ yen n'o o ye kɛnɛya ministre so ye inspecteur de santé olu fana sugandira Assa Badialo fɛ. Musa Nango a y'ale fana sugandi. Zumana Dumbuya o ye médecin pharmacien odontostomatologue ye. Min ye Funeke Kulubali ale inspecteur de trésorerie ye. Ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa fala ye sɔrɔ ministre ale ye conseil de ministre ladɔnniya ko damadɔw la. A fɔlɔ ye min ye Lajaba Bisimani kelenna min sigira JIPA senfɛ sa JIPA ale ye jɛkulu ye min sigilen don farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a ka di i bɛ se k'a fɔ ko CEDEAO kɔrɔ jamanaw de kun ka ca kɔnɔna na nka nin waati in na Mali ye laɲini kɛ k'a jira sa k'a fɔ ko ale ni Burkina ni Niger olu y'u damana kulu ye bi olu tɛ se ka jate CEDEAO kulu fɛ fala ye. Gɛrɛ in senfɛ u jɛra n'o o ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen mais kalo tile 31 ko jɔnka ko ma bɛnka ko ma u ka ta komi AES u ti jate min ye CEDEAO ka jatew kɔnɔna na. Gɛrɛ bisimani kelenna in fana kɛnɛ kan yen tuguni min ye kimɛli baaraw olu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan a yirala sa k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ Mali ale ni Burkina ni Niger ka taa fara min ye jamana wɛrɛw kan n'olu kun ye laɲiniw kɛ sa k'a yira sa k'a fɔ k'u ka baara kɛcogo n'u ka kow falenna k'u y'olu tɔgɔ bɔ u ka sɛbɛnfinma la koyi. Nigeria b'o la Burkina b'o la Mali b'o la ani Senegali ko olu lakodɔnna k'a fɔ ko mara kɛcogo ni wari baara kɛcogo u ka jamanaw kɔnɔna na k'a bɛ ka taa sira min fɛ sa k'o siraw ka ɲi kosɛbɛ ka kɛ ni JIPA yɛrɛ ale taabolo ye. Foli tanu taara ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu bi-bila ma n'olu kɛlen ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu ani wari bayɛlɛmali o kɛlɛliko hukumu kɔnɔna na Bamancawlen ka wale kɛlɛli k'o fana kɛ bɛn ni kelenya k'o sigi sen kan u ka jamana olu kɔnɔna na. Min ye sɛbɛn dɔ fana tɛgɛnɔ bilara kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a kɛ sa musaka ka se k'o ɲini k'o di kɛnyɛrɛye tigilamaw ma. I b'a dɔn k'a fɔ ko Covid waati fala ye musaka dɔw sɔrɔla Covid ko kɛlɛ la sabula anw bɛ taa wariw sara a yera k'a fɔ ko min ye musaka in ye a taara se fo miliyari 20 ma koyi. Miliyari 20 in o kun kɛlen ka di kɛnyɛrɛye tigilamaw ma nin waati na sa a na kɛ k'a fɔ ko min ye baara in ye yɛlɛma donna a la o la sa tunɔkan tunɔ minnu sɔrɔla ko la ani baara minnu sigira sen kan conseil de ministre y'a yira sa ko k'a la kurakuraya yaasa min ye kɛnyɛrɛye tigilamaw olu bɛ se cogo min na ka baara kɛ ni a ye min bɛna to a bɛ nana nɔbɔ san 7 nata in o kɔnɔna na baara minnu ni u ni jamana yɛrɛ bolo bɛnnen don ka se k'olu sigi sen kelen kan. Ministre so min bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu tɔgɔla don belebeleba n'o o ye forum international de la diaspora k'o bɛna sigi Bamakɔ kɔnɔna na yan min ye juillet kalo tile 16 ka taa se a tile 18 ma tako filanan in k'o bɛna sigi sen kan maliden minnu bɛ kɔ kan ka se ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka na Mali jɔli baara kɛ yiriwali kuntalajan hukumu kɔnɔna na u bɛna kumaw sigi o kan. Baara in kɛ kun ye min ye maa bɛ k'i ye maliden n'i sigilen don kɔkan i bɛ fɛ ka na baara kɛ yan i ka na i ni maaw ka kuma ɲɔgɔnya yaasa i bɛ se k'i ka baara kɛ cogo min na lafiya ale kɔnɔna na. Nin sen ta ko baabu bɛna taa sira caman fɛ min ye sɔrɔko ta na sira ye bolodi ɲɔgɔnma ko ta na sira jɛkulu minnu bɛ yan olu bɛ se k'u bolodi ɲɔgɔn ma cogo min na guichet unique k'o sigi yaasa ka se ka u dɛmɛ u ka baara la n'o ye diaspora maaw ye. Gouvernement yɛrɛ fana bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan belebeleba kɛ min ye calatigɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ani maa minnu bɛ sɔrɔ Yakuba Ali k'an ka jamana kɔnɔ u n'olu bɛɛ lajɛlen bɛna masala yaasa baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Musa Ag Atayeri ale ye o laseli kɛ conseil de ministre la kunungo. Colonel Assa Badialo ale ka laseli senfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ k'olu tun bɛ Suisse Genève kaw fɛ yen
ye seleke naani tɔgɔ la kɛnɛyasoba ale ka lajɛ tun bɛ yen n'o lajɛ in ye tali kɛ sa mɛ kalo tile 18 ka taa bila min ye a tile 23 la Suissekaw fɛ yen lajɛ 79 in senfɛ Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyana sabula farafinna bibi in na o ɲɛmaya bɛ Mali bolo kɛnɛyako ta nasira fɛ colonel major Asaba Jalo ale min y'an ka kɛnɛya minisiri ye o ɲɛmaya bɛ ale bolo jɛrɛ in senfɛ sa farafinna tɔgɔ la ale kɔni ye baabu ta yɛlɛma minnu donna ni yɛlɛma minnu donna ni fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan farafinnakaw bolo kɛnɛyako ta nasira fɛ a ye jira o caman sɛnɛ kan musakako ta nasira fɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka se ka kɛnɛya sinsin maaw ka se ka kɛnɛya sɔrɔ kosɛbɛ u y'u da don o la Asaba Jalo ka laseli senfɛ a ko min ye jɛrɛ in senfɛ fana ɲɔgɔndan min bɛ kɛ san o san ni o ye jɔnjɔn belebeleba ye n'u dalen don japonɛkaw ka sasakawa la ko ɲinan ta ko Mali de y'a ta koyi Bangoni Asakoba ko wulila k'i jɔ n'o jɔnjɔn belebeleba in ye o b'a yira sa ko an ka nagakɔrɔ kɛnɛya baaraw talen tɛ tulonkɛ la an ka jamana kɔnɔ min ye Asakoba ye k'a kan ka kɛ misali ye jɔnjɔn in bɛ Mali yɛrɛ ka baara bɛɛ lajɛlen la ko dɔn diɲɛ seleke naani fan tan naani bɛɛ lajɛlen fɛ cɛsiri ni timinandiya ka se ka dɔ fara o kan Asaba Jalo a ko min ye taama in senfɛ fana maliden minnu bɛ yen n'olu sigilen don jamana wɛrɛ la n'olu bɛ kɛnɛyako hukumu kɔnɔna na olu ka tɔnjɛkulu a n'olu ye ɲɔgɔn ye minnu bɛ nanzarala jamanaw fɛ yen minnu fana bɛ yen n'olu fana bɛ fɛ ka na baara kɛ a kɛnɛyako ta nasira fɛ a n'olu bɛɛ lajɛlen fana ye baara kɛ minnu yɛrɛ sigilen don Suisse fana jamana kɔnɔna na sabula fala ye ni kiba bɔra ye Suisse ɲɔgɔnna jamana tɛ furakɛliko la han kiba de ye fɔlɔ ye a kɔni bɛ kiba ni Suisse ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni de fɔlɔ ni filanan ye kuma bɛɛ furakɛliko ta nasira la quoi Asaba Jalo a ko min ye bana in ye n'o ye bana minnu b'an ka jamana kɔnɔ sa dengue kɔni ko a jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan jamanakuntigi ko la sa k'an bɛɛ lajɛlen ka tanganaw matarafa yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na sabula min ye bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye Bamako juin kalo tile 3 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national